An ka sigida ni marabolo kibaruyaw an bɛ o daminɛ ni sɛnɛ kibaruyaw ye tɛnɛnkunkaw fɛ yen. Fala ye ko tɛnɛnkun yɛrɛ kɔrɔ filakan na ko ka malo fara ɲɔgɔn kan. Kabini tɛnɛnkun yɛrɛ marabolo sigi waati san 1918 san ko tɛnɛnkun tɔgɔ sɔrɔla maloko o de senfɛ. Ɲinan tɛnɛnkun kɔnɔna na sa sanji kɔni ma kɛ wasakoba ye. N'o y'a sɔrɔ san 2025 sanji min jiginna nin waati kelen na o tun taalen no se sa fo milimetiri 334 ma. Ɲinan ta in bɛ 307 la. Tɛnɛnkun marabolo kɔnɔna na sa san nacogo o kɔni ma kɛ wasa ye. Dugu fan dɔw ye sa sɔrɔ dɔw ta bɛ labɛn na hali bi yɔrɔ dɔw bɛ ka ja wa min ye ji fana ye o ma don kɛrɛnkɛrɛnnen na yɔrɔ min na ni ji bɛ sigi sabula tɛnɛnkun ninnu kɔni ye yɔrɔ minnu ye ji yɛrɛ tɛ kɔ tigɛ san kalo 12 fala ye olu yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ o ye koyi yɔrɔ minnu ɲiginnen don Moti mara la ale ni Yuwaru ninnu olu b'o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nka o yɛrɛ k'a fɔ bi baji yɛrɛ ma don olu yɔrɔ la kuma tɛ yɔrɔ minnu yɔrɔ jalenw ye o la sa n'o y'a sɔrɔ malo kɔni taari 1980 u tun b'a fɛ ka o kɛ u y'a ye k'a fɔ sa baara bɛna gɛlɛya kosɛbɛ degun min bɛ u kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko min ye bagan yɛrɛ ye mun bɛ se ka sɛnɛ kɛ n'o ye misi ye sɛnɛkɛ misiw olu tɛ ka sɔrɔ maa minnu fana tun bɛ n'olu bɛna baara kɛ n'olu tun bɛ sara 5000 tile kɔnɔ a nana ye k'a fɔ nin waati na olu ta kɛ minnu bɛ sara kalo la 5000 olu nan'u ta kɛ 10500 ye maaw yɛrɛ tɛ ka ye kuma tɛ k'u sɔrɔ k'u don baara fana na min ye tɛnɛnkunkaw kɔni fɛ yen sa u y'a yɛrɛ sa k'u bɛ k'u démerdement yaasa samiyaji tɔ min dulonnen don o ka kɛ wasa ye u ka sago ka se ka sɔrɔ sɛnɛko ta nasira fɛ Welesebugukaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka sɛnɛ tacogo ka ɲi kosɛbɛ wa olu wasalen don k'a fɔ ko ji min n'u tun bɛ k'o ɲini u y'o sɔrɔ taari 10,029 818 u kɔni ko ɲinan n'Ala sɔnna ma sa u bɛna n'o kɛ sumansiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kaba bɛ o la keninge bɛ a la saɲɔ ka taa se malo ale ni fini tiga ale ni sɔ o fana bɛ a la kɔɔri u y'a jira fana k'u bɛna o fana sɛnɛ min ye tɔni 71 460 ni dɔrɔmɛ 7 ko u bɛna o lajɛ sa ka se ka o sigi sen kan u y'a jira sa k'a fɔ kɔni ni ko wɛrɛ ma kɛ olu ka ko taabolo bɛ ka kɛ cogo min na sɛnɛ tacogo kɔni ka ɲi olu fɛ yen ji jigicogo ka ɲi nka jɔrɔna ye min ye sa o kɔni sa sanji yɛrɛ mago bɛ suman mago bɛ kaba sumansi minnu na ale ni sumansi minnu nana du olu ma ni o ye kaba sumansi ye o y'a to u ye yɛlɛma don u ka ko la maa caman y'a jira sa k'a fɔ ko u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ sa n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ kaba ninnu kɔni olu tun bɛ den cogo min na ɲinan ta ninnu ko bɛna den ka tɛmɛ o kan nka o y'a jira sa k'a fɔ ko gɛlɛyaba min bɛ yen o ye olu yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la bi dugukolo yɛrɛ de kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ musaka fana tɛ maa bolo ka fɛnw san mun bɛ se ka dugukolo la kurakuraya k'a dilan k'a d'i ma o degun yera u la wa min ye minɛnw fana nali ye n'o ye sɛnɛkɛfɛnw nali ye kuma tɛ nɔgɔ ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ni binfagalanw ko o y'olu sɛgɛn kosɛbɛ nin waati in na angɛrɛ min ni gouvernement kɔni bɛ k'a fɔ k'a b'o feere u ma fala ye u m'o sɔrɔ dɛ olu yɛrɛ de wulila ka taa angɛrɛ san u yɛrɛ ye 5000 wa bi bi in na min ye kilo 50 ye o de bɛ ka feere o la wa min ye Welesebugu n'a nɔngɔndugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa maaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ olu ɲɛ bɛ min na u yɛrɛ sera ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ani sɛnɛ dɛmɛbaa minnu b'u fɛ yen ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ u ka laɲini kɔni bɛna sɔrɔ ni sanji n'a tora nin cogoya in na Kangaba marabolo kɔnɔna na olu fana y'a jira sa k'a fɔ ko sanji kɔni sumayara kosɛbɛ o ye degun don baara la kosɛbɛ ni olu ka sango ni ɲinan ta k'a lajɛ a cɛ ka jan ɲɔgɔn na koyi sango milimetiri 400 sango milimetiri 714 o de kun jiginna nin waati na nka ɲinan a bɛ 429 na sanji bɛrɛ ma jigin gɛlɛya n'a ta bɛ sa o kɔni sera ka wuli ka jɔ kɛ yaasa cogoya min na sɛnɛ yɛrɛ u ye ŋaniya min ta 104,449 tɔni ko o ɲini sumansi la ko u bɛ o baaraw kɛ taari 41,766 o sanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɔni bɛna mun kɛ o ye ka kaba k'o don ba la keninge ale ni malo min ye taari 10,775 ye u bɛna o kɛ tiga la min ye tɔni 31,881 u b'a fɛ k'o kɛ nakɔlafɛnw na ɲinan san kɔnɔna na ɔtifale maa minnu fana b'u fɛ yen olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati na kɔni yɔrɔ minnu sera ka dilan kɔɔriko ta nasira fɛ o ye 3,442 ye taari la kɔɔri yɛrɛ sa o kɔni bɛ ka min ɲini a la sa u sigilen don ka min kɔnɔ
o ye 300 wɔɔrɔ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na yaasa min ye kangaba mara bɛɛ lajɛlen 100 sara la a ka se ka kɛ 100 ye nka yen fana nɔgɔ min bɛ yen n'o ye ire ye o kɔni dɛsɛ bɛ u la kosɛbɛ min ye dugukolo fana yɛlɛma cogo ye ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ani binfagalaw ni u mago bɛ fɛn minnu na olu caman bɛ yen u ma se ka olu sɔrɔ u sago la nka min ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ kɛ sa fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ se ka faga joona u yɛrɛ ka se ka u ɲɛsin olu ma taari 108 ɲɔgɔnko o kɔni tiɲɛnen don u bolo ka sababuya kɛ min ye nɔgɔ ni binfagalaw ni fɛn minnu bɛ don olu ma se ka na nka o bɛɛ n'a ta u ko k'u kɔni bɛn'u cɛsiri yaasa cogoya min na yanni octobre kalo cɛ ni ji tora sen na u ka se ka wasa sɔrɔ ko olu kɔnɔna na sangaw olu y'u bolo bila u kun fala ye min sera musow tɛmɛnen kɔfɛ sa sangaw yɛrɛ u ka gouverneur u ye san dugu bɛɛ lajɛlen wele fala ye min se ye min ye k'o di yaasa k'a di wolomasiri tabaw ma kununko baara in ale bɛɛ lajɛlen kurunba karilen Ousmane Sangare n'o ye colonel major ye n'o ye san gouverneur ye ale ni u ka maire ani dugudenw bɛɛ lajɛlen ka taa fara lieutenant colonel Al Umrani kan sefa wari 1,000,000 ani 100,000 ani 18,000 u y'o sɔrɔ k'o d'u ma fala ye o ye wari ye maintenant min ye baloko ta sira fɛ ye malo sɔrɔla sukaro sɔrɔla macaroni sɔrɔla tulu sɔrɔla ale ni kɛnɛya minɛn minnu n'u bɛ se ka baara kɛ n'u ye teliya la nin bɛɛ lajɛlen dira kununko kan yɛrɛ kɔnɔna na lieutenant colonel El Umrani ma ni ale 23e régiment infanterie min sigilen don sangaw fɛ yen u y'a jira sa ko nin jaru ye a bɛnn'u ma a b'a to cɛdenw ka nin kura fiyɛ u la baara kɛcogo ɲuman na sangaw olu fɛ yen kita min ye ka poison kɛ denmisɛnninw kɔnɔ ko o sigana bɛ dɔ sigana 2 yera ye wala in kɔni sera sa ka denmisɛnnin 2 sɔrɔ fɔlɔ o ta kɛra min ye kɔfilabɛnkaw olu fɛ yen yen sa a yira sa ko min ye funankɛnin dɔ sa min si bɛ san 2 ɲɔgɔnko la dɔ de kɔni filɛ nin sa ka fɛn jima dɔ d'u ma i b'a fɔ ko nɔnɔmugu n'i y'a k'i da kɔnɔ i da i nɛ b'i da fa maa min y'o kɛ fala ye kelen wɛrɛ filala ka taa kɛ Segu Bugunikaw fana fɛ yen tuguni a yɛrɛ y'a ta kɛ denmisɛnnin min na sa o kɔni bɛ san 7 la o k'a da a n'a nɛn k'a da fa a si ma kɔrɔbaya ni si ye muso in bolila de koyi ka taa ka fini bɔ a la k'a falen ka n'i jɔ nka o bɛɛ la u y'a cɔmi min ye kamalennin ye sa petinin ye k'ale kan ka bila ka na Bamakɔ a bɛ se ka furakɛ cogo min ni empoisonnement ko in kitakaw fɛ yen k'a sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna polisilakaw fɛ ka se k'a ko finman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na Ndamanda min bɛ Gawo mara la n'o ye Ntakakaw fɛ yen funankɛnin 3 ko olu kɔni bɔnna u ni na Ndamanda in na nin kalo in tile 18 studio tamani maaw y'a jira sa k'a fɔ ko kunnafoni kunfɔlɔw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ n'a fɔ ko maa ninnu kɔni k'u ye fɛn dɔ de kɔni min fɛn min n'o taara a ma taa u jimi sira fɛ a taara u nun fɛ u ye u caman kirikara a na kɛ essence don u kɔni y'a ta kɔlɔn dɔ de kɔnɔ 3 bɛɛ lajɛlen u kirinna ka bi wa a kɛra u sata ye u na se dɔgɔtɔrɔso la tuma min na k'u ka janajaw kɛra kununko Gawokaw fɛ yen maa 40 ka kalan kɛ olu kunna yaasa cogo min na dugujukɔrɔmugu min bɛ don Bamajɔle kɛbaw ma o bɛ se ka kisi o ma cogo min na o kalan sigira sen kan Direkaw fɛ yen kununko musow b'a la cogo min denmisɛnw b'a la o cogoya la ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn n'i y'a ye n'i t'a dɔn sa i ka na i k'i yɛrɛ tanga a ma o la sa togodala maa 40 maa ma falenw olu taara sa kalan in bɛ ka kɛ olu kunna ka ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye préfet n'o o ye colonel Ablaye Traoré ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara minisiriso min bɛ muso ni den ni denbaya kunna sa olu ka bolofara minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen fana nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ u ni UNICEF ma olu ka dɛmɛ Kulukorokaw fɛ yen yaasa cogoya min na musow ka gɛlɛya furu kɔnɔ u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na gosiliba min bɛ ta ka du ka dɔ ka bɔ o la npogotigiw ni musow pasenda maaw y'olu wele ka kalan kɛ olu kunna baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ sa min ye alimaw ka baɲumankɛtɔnw olu ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na min ye nin ko in ye sa ko min ye denmisɛnw b'a la cogo min na npogotigiw b'a la cogo min na cɛmisɛnninw fana b'a la o cogoya kelen na bɛɛ lajɛlen ka se ka min ye ɲɔgɔn faamuya gakɔnɔsigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na maa 70 o de welela ka na sa ka na kalan kɛ olu kunna n'o o ye VBG ye an sɔnko boloci ale daminɛna boloci min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa senfagabana k'a fɔ moto plaki dili baaraw olu daminɛna an sɔnkokaw fɛ yen u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye ale sigira sen kan Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ minanw olu bɛ sɔrɔ cogo min na n'o o ye sɛbɛnw ye k'olu ɲini k'olu di yaasa a ka se ka kɛ nka ko an sɔnkokaw fɛ yen katakanitigiw fala ye k'olu de caman talen ka taa u ka fɛnw di mototigiw ko k'a fɔra ko maa kana moto boli ka bɔ dugu la ka na dugu la k'olu b'u ta kɛ cogo di k'a ka d'u ye dɛ nka ka moto de ta ka bɔ Awusa Fulani k'e bɛna an sɔnko dugu kɔnɔ ko ka na plaki ta walima ka bɔ Tasiga ka bɔ a tɔgɔ di Labɛnzanga
mugu bi ci la fala ko olu bu ta ka cogo ko ko ɲɛfɔ olu ye an sɔngo ɲɛmɔgɔ ye sa y'a yira sa ko bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan cogoya min na u bɛ se ka u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka taa olu mɔgɔw nɔfɛ boloci an sɔngokaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka denmisɛnninw ka baloko ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a daminɛ sa kunungo an sɔngo dugu yɛrɛ kɔnɔna na denmisɛnnin minnu si bɛ san tile 6 la ka taa se kalo 59 ma fura in ale bɛna d'u ma vitamine A bɛ a la Abdalazole o fana bɛ a la ka kɛ sa u y'a yira sa ko bɛna maa jɛkulu 250 de sigi sen kan yaasa boloci bɛ se ka teliya cogo min na an sɔngo marabolo kɔnɔna na u y'a yira k'a bɛ to senna sa fo uti kalo tile 22 o tɛ sinikɛnɛ ye k'a kan ka kun cɛ o la kɔni daminɛna kunungo o la sa k'a ɲini no denw bangebaaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka bɔ n'u denw ye cogoya min na u bɛ se cogo min na ka ninnu ko kunbɛn minisiri